ana lamini na bolmana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadu El Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn nin dana in n'a gosira a bɛ jamana kunnafoni maana ni kofɔ Konare kunnafoni dun m'a fɔ Amadu El Konare b'a kɔlɔsi jamana o jamana dugu o dugu ni kunnafoni n'a ti tɛmɛ ye o ye kunfi jamana de ye Amadu El Konare kunfiya a bɛ ko caman lase hadamaden ma Ala kana an kɛ kunfi ye min ye dɛmɛbaw ye Amadu El Konare ani minnu bɛ fara an ka kunnafoni diɲɛnsɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na an ka foli ani tanuni bɛɛ hali i k'a dɔn ni maa min dara leere arajo so sisan b'a sɔrɔ a daburu turulen don an na hali n'an ko si i k'a dɔn a bi tɛmɛ kamalen kelen bɛ a to a ye ko Jalo ale n'a ka denbaya n'an ma tila kunnafoni na Jalo tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye an b'a fɔ ni k'a waleɲuman dɔn ka leere ka bɛɛ fo nɛgɛw kɛrɛfɛ sɔgɔmada in na a tɔgɔ de ye ko Jibi i k'a dɔn ale bara k'an dɛmɛ baara la e ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnfura dasilen don ni Jibi ye yamaruya di kunnafoni an b'a dakolo walo karamɔgɔ de b'a tunkara n'i ye bolokurukan bɔlen jubatɔ bon na kana ɲininkali kɛ den de bɔ mɛ cɛ terikɛ fila Amadu El Konare k'a dɔn npogotigini n'a kɔnɔɲɛ fɔlɔ bɛnna filanunw ma a bɛ sira denwolo ɲɛ siga t'o la Amadu El Konare n bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don maa min ye sɛbɛnnin kɛ a tɔgɔ de ye ko Dɛnba Kɔnte Dɛnba ko yɛlɛma min n'a kɛra sɔrɔdasi kunda ɲɛma kunda e ko yɛlɛma ye a ma dafa wa kɔrɔlen minnu wulila i k'a dɔn u ye sɛbɛnfuraw ani sigiyɔrɔ ta k'a di ayiwa maakura nanenw ma a ko min ye sɔrɔdasi baara ye ale tɛ ko mɛn da ye i k'a dɔn janko jamana bɛɛ bolo min ka bi i k'a dɔn n'i kɛra sɔrɔdasi ɲɛma ye joona i ka baara daminɛ o de bɛ kɛ sababu ye kɔrɔlen ye min kɛ o ka dafa a ko commandement n'i y'o mɛn o bɛ armée de kofɔ an ka jamana kɔnɔ kɔsa in na yɛlɛma belebeleba de nana don ayiwa ɲɛma kunda i k'a dɔn sɔrɔdasi ɲɛmaw i k'a dɔn falenni de nana kɛ nomination minnu kɛra bi Amadu El Konare o b'a jira k'a fɔ hakilina kura yɛlɛma kura boloda kura kɔrɔlen minnu wulila a ma fɔ k'u ye ko kɛ jalaki yɛrɛ ma bi u kan Amadu El Konare i k'a dɔn ayiwa baara kurayali a n'a yɛlɛmani bɛ ni kurafiya la commandant 34e régiment min kun bɛ yen n'ale wulila génie militaire ɲɛfɛ o de chef d'état-major de l'armée de terre directeur général gendarmerie nationale directeur garde nationale ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni de wulila min ye maakura minnu bilala u nɔ na juma tɛmɛnen février kalo tile 17 i k'a dɔn yɛlɛmaw a nana dafa a ko chef d'état-major général de l'armée de terre min wulila o de général de brigade Félix Jalo ale i k'a dɔn a ye tɔmɔɲɔ ta k'a di min bilala nɔ na n'o ye général de brigade Aruna Samake a ko i k'a dɔn a tun bɛ kɛnɛ kan maa bɛɛ dafalen bɛɛ i k'a dɔn ayiwa min ye ndulomaw sɔɔriw ani camancɛkulu nin bɛɛ lajɛlen dafalen tun bɛ kɛnɛ kan min wulila a ko ale wulila jɔnko la a nimisi wasalen a ka baara ɲɛn'a bolo minnu y'a dɛmɛ kɛrɛfɛmaa minnu bɛ yen a b'u bɛɛ fɔ n'u k'u waleɲuman dɔn ka ɲi a dɛnganiyanen don n'a ye min dara ka bila ale nɔ na i k'a dɔn ɲɛmaw y'a sugandi ka da dalu jɔnjɔn na u k'an ka se i k'a dɔn k'o fana dɛmɛ u y'ale dɛmɛ cogo min na sabula armée i k'a dɔn ɲɛdimifura don kɔdimifura tɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye armée général de division Umaru Jara Barou Kolonigi min ye chef d'état-major directeur ye service i k'a dɔn ka taa se a bɔ bolofara fɛn o fɛn n'o bɛ cakɛda in na a bɛɛ lajɛlen dafalen tun bɛ kɛnɛ kan u y'u sɔ a ɲɔgɔn na i y'a dɔn sɔrɔdasiw ka foli ye gardabu ye u y'o dasi fa bɛɛ lajɛlen na o tuma kura nana sigi i k'a dɔn a ka minɛn kɔnɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye san fila ye kɔrɔlen y'o de kɛ baara la a ye fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye waasa baara in i k'a dɔn a ɲɛtaa bi sabati a ko i k'a dɔn o dun fana dɔnna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye wulikajɔw ani jateminɛw ta k'a lajɛ cɛw de bɛ kɛ sababu ye min ye armée ye ka ninkura don a la cɛw de bɛ kɛ sababu ye armée ka ɲɛtaa ni k'a dabali tigɛ a ko o wulikajɔ n'o cɛsiri o danganiya dafara sabula kɔrɔlen ani kura bɛɛ lajɛlen dasera o kuma ma n'o bɔra yen chef d'état-major de l'armée de terre général de brigade Aruna Samake i k'a dɔn o min ye kura ye i k'a dɔn a fana ko k'a nisɔndiyalen don n'i y'a ye ale welela ka bila kɛnɛ in kan baara fɔlɔ de
ɲɛna o kuma a bilala min nɔ na a n'o fana fo k'a waleɲuman dɔn i k'a dɔn a ye kɛnɛ fura k'a jɛ kɔngɔ fɛ ni jamana mɔgɔw b'o la sɔrɔsi kunda i k'a dɔn a y'a sigi a ko i k'a dɔn ayiwa Samake kɔni a nisɔndiyara kosɛbɛ n'i bɔra yen i b'a ye k'a fɔ ntɛnɛndon février kalo tile 20 tɛmɛnen chef d'état major général armée min ye général de division awa Baru kolonigi Umaru Jara i k'a dɔn ale de fana tun bɛ kɛnɛ kan direction générale de la gendarmerie nationale direction ka taa direction génie militaire la a k'i b'a ye k'a fɔ gendarmerie nationale la min ye yɛlɛma ye fana kɔrɔlen ka taalen ani kura ka sigili olu fana ɲɔgɔn ye kɛnɛ ka tandara a ko i b'a ye k'a fɔ min ye awa escadron caserne chef d'escadron Bala Kɔnɛ n'o ye falajɛkaw fɛ yen gendarmew dagayɔrɔ min bɛ yen général de brigade kɔrɔlen o de ye Sambu Minkɔrɔ Jakite fulakɛ i ka essence bɔ n ko tiɲɛna sa ma tiɲɛ n ko mɛ min f'i ye ko dɔ nafa ka bon ko in kɔnɔ o fana ye tiɲɛ ye maa ninnu wulila ni wulikan min ye k'a yira u la k'a fɔ jiginna foyi tɛ an fɛ ka ɲɛsin an ma o ma fɔ jiginna ma fɔ nka ko belebele de y'o ye nka i ma wuli i wulila de koyi o mana dɔ nɔ la wa o fana ye tiɲɛ a ko ayiwa i ka général de brigade Sambu Minkɔrɔ Jakite ale de wulila a wulilen min kɛ i k'a dɔn maa min nana bila a nɔ na gendarmew ka ɲɛmaya la o de ye awa général de brigade Musa Tumani Kɔnɛ i k'a dɔn a ko Musa Kɔnɛ i bisimila i k'a dɔn sigiyɔrɔ filɛ ɔ hakaja gendarmew ka baara ni baara wɛrɛ tɛ kelen ye wulikajɔ ni cɛsiri i k'a dɔn ani jija ani gwɛlɛya i k'a dɔn a baara in b'o de kofɔ kɛlɛ ni ne kɔni bɛ wuli ka sigiyɔrɔ d'i ma faamaw y'o den ɲini min ye awa jalatigi ni jalanda gendarmerie kɔnɔ u ye ne dɛmɛ min galifara na n'o ɲɛmaya ye baara in kɛ k'a bon wa dalen don a la fana kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ n'i dɛmɛ waasa i bilalen bɛ jamana baara min na a ka se ka sɛbɛn kɔrɔ a ye nin kuma min fɔ min ye n kɔnɔ sa n ka tila n ka kuma na ayi arrête i to n ka tila n ka kuma na wayi merde wayi général de brigade Sambu Minkɔrɔ tɔgɔ tɛ k'a fɔ n'i ma maa ka kuma a fɔ sa ka dɔnbaga de f'i ye jɔnni de a ye nin kuma min fɔ walahi a bɛ ka nin fɔ ni ŋaniya min a b'a kɔnɔ u ko ni olu ma min fara armée dɛmɛni na bi k'a bɔ a la jɔyɔrɔ ko tɛ maliko de don n'a ka di ye n'an jiginna an ka taa a bɛ segin a kan ka taa mini ne ma taa e bɛ siran surasiw ɲɛ ayi k'a to a ɲɛmaya la ma taa o a bɔlen ko i bɛ taa de ne ta ye fɛn ko de maa ko tɛ Amadu El Konare a ko ayiwa min ye kura ye ɛlɛ ni a bisimila a ka dugawu i k'a dɔn ani dɛmɛ o bɛ ta ka ɲɛsin a ma a ko ni wulikajɔ ta k'a lajɛ jamana in bɛ danga min na i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min gendarmew ka baara ni baara tɛ kelen ye o kuma fara ɲɔgɔn kan hali n'ale bɔra yen n'u mago jɔra a la su fara tile kan i k'a dɔn Minkɔrɔ a ko n'u y'a wele a bɛ na n'o bɔra yen général de brigade Musa Tumani Kɔnɛ i k'a dɔn o fana sɛbɛkɔrɔ kuma na a ko ayiwa hakaja ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ foli ani tanni i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ min ye taaba in ye a ni k'a sɛbɛkɔrɔ fo k'a waleɲuman dɔn direction générale militaire a ko i k'a dɔn commandement min y'o wulikajɔ ye février kalo tile 20 san 2023 place de l'arme place d'arme min ye régiment ni aw ɲɛmaya tun bɛ chef d'état major général des armées bolo n'o ye général de division Umaru Jara ye i k'a dɔn Baru kolonigi san fila i k'a dɔn ani kalo 4 34e régiment génie militaire ni commandant min n'o kun bɛ yen i k'a dɔn n'o de wulila awa min ye régiment génie militaire ye o de ye général de brigade Bugari Jatigi Jara Jatigi Jara in ale de kɔni y'a sigiyɔrɔ bila sa ni ka kɛnɛ di colonel major Faraba Sangare min ye Sangare kɛ ye i k'a dɔn ale kɔni ye minɛnw dasa a y'a jira k'a fɔ minɛnw bɛ taa ni cɛya ye wulikajɔ ni cɛsiri kɔrɔlen k'a dɔn a b'a fɔ ka waleɲuman dɔn baara min kɛra a fɛ armée kɔnɔ i k'a dɔn ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ a sɛbɛkɔrɔ donnen don o tuma wulikajɔ ni cɛsiri sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ nin fɛn o fɛn wulilen filɛ k'a fɔ de wuliku jɔnjɔn b'u la walima u ye fiɲɛ kɛ o ma fɔ nka min kɔni ye yɛlɛma ye n'i b'a fɛ service da kɔni ka ni kura fiyɛ kuma bɛɛ i ka to ka yɛlɛma kɛ o de bɛ kɛ sababu ye ɲɛtaa ka sabati nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ
ɲɛdangura walasa ka kuma dafa gardiw fana ka ɲɛma Famukɛ Kamara ale fana ye baara ta karamɔgɔ de b'a tunkara i ka danganiya kɔnɔ ne bɛ n bolo don min ye i k'a dɔn kunnafoni di sɛbɛn le matin olu kumana Haji Sise Haji kumana Haji ko i k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ min ye i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga Mali minisiri ɲɛma a ye taamato ta min ye i k'a dɔn Kosow ni Kasaw u y'a cɛ ni ka taa u nɔngɔma Gawo kɔnɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ nka min ye i k'a dɔn ko bale o bɛ ko sudalen za min ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga i k'a dɔn bala fɔra ka dunun fɔ k'a fɔ tile hakɛ min jɔnjɔn n'o bɛna taa kɛ Gawo mara n'a nɔgandugu la e ko i k'a dɔn dugutalaw ma segin ka sɔrɔ taa don segin don ma se wa sɛbɛnnikɛla ko mun de kɛra walima mun bilara ko rɔ min kɔni jɛlen don i ko farakɔnɔji min sɛbɛkɔrɔ jɛn bɛ i ko tɔri tigɛ o ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ani minisiri camanba den u kɔni ye taamato ta u taar'u cu Gawo jali u cunna i k'a dɔn k'a fɔ Gawokaw u ye bonya ni karama ni bisimila minɛ ninnu ɲɛ min ye k'a yira k'a fɔ aw bɔra ka so aw nana aw ka so dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga jamana faama cɔ a la a tun kan ka baara fɛn o fɛn kɛ Gawo kɔnɔna la u y'o wulikajɔ bɛɛ lajɛrɛlen sabati nka sɛbɛnnikɛla ko nka nana bɔ ko in kɔnɔ koyi sabula min bɛ tali kɛ dugu belebeleba damadɔ bɛ yen n'o ye Ansongo n'o ye Burɛmu ye ani Alimusrata ninnu bɛɛ lajɛrɛlen bɛ Gawo mara kɔnɔna la a kun yira la k'a fɔ min ye k'a dɔn programme kun Katimi sɛbɛkɔrɔ tun bɔra k'a yira k'a fɔ Sogɛli a nata ni dugumaw fana a nata i munumunu ninnu fɛ yen walasa ka Maliko kuma fɔ nka karamɔgɔ Daba Tunkara min ye o duguma ninnu Burɛmukaw Ansongokaw Alimusratikaw olu kɛlen kɔ ka ɲaamɛw bɔ i k'a dɔn i k'a dɔn disaw bɔ u ka bala ni dunu ta i k'a dɔn u bɛ bali min na kibaruya nana bɔ ka bitali k'a fɔ ko wa ko minisiri to a fɛ yen bilen koyi i k'a dɔn k'a fɔ da wulila Sonkala ma ye i k'a dɔn Tamasɛki ka Kɔrɔbɔrɔ ka k'a durusi fa bɛɛ lajɛrɛlen fɛ i k'a dɔn ɲɔgɔnmɛw a ma diya dɛ sɛbɛnnikɛla ko Tamasɛki ka min bɛ fɔ i b'o dɔn a di jeje o kɔrɔ ye mun ye Tagala sani ma to dɛ o de bɛ fɔ yen wa o durusira dɛ u y'a durusi a ko ma ban dɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i kɛra jamana mara ɲɛmaa ye ko fɛn bɛɛ lajɛlen ti jaabi nka i k'a dɔn Sogɛli ka taabaliya Gawo kabi kuma fɔra k'a bi min ye jamanaden bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ i k'a dɔn Sogɛli ka kuma kɔrɔw nana ta sa ni k'olu filifilili daminɛ ko Sogɛli yɛrɛ dabara de y'a fɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen Sogɛli da a n'a dabara kelen dɛ dabarada b'olu cɛ wa a fɔ k'a da ye jumɛn ye dabara o y'a dama tɛmɛnen ye a fɔ ko da daw ma a dun y'a fɔ faama don dɛ a fɔ k'a da a da an k'a kɛ min ka di karamɔgɔ ye a da sɛbɛnnikɛla ko Sogɛli da yɛrɛ de y'a fɔ min ye k'a fɔ maa bɛ se ka yaala Mali dugukolo fanda ani 4 bɛɛ lajɛrɛlen fɛ ka sɔrɔ kala min waasi bi n'o kuma fɔra ale yɛrɛ min ye minisiri ɲɛmaa ye ka taa Gawo k'a fɔ diɲɛmaa ni Malimaa bɛɛ ɲɛna k'a fɔ a na taa Burɛmu ni Ansongo ni ka t'i munumunu Gawo ka sin ka n'i suuru Bamako tuguni i k'a dɔn k'a fɔ k'o bɛ se ka faamu cogo di nka sɛbɛnnikɛla ko Sogɛli nalen a ye yɛrɛ ɲɛfɔli kɛ koyi sɛbɛnnikɛla dun ko yɛrɛ ɲɛfɔli lajɛyalaba i laban n'i m'i yɛrɛ coro i na maa wɛrɛ coro min ye Sogɛli ka yɛrɛ ɲɛfɔli Bamakɔ yan Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Sogɛli nalen a ye i k'a dɔn ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli mun na a ko min y'a to ale ma taa Burɛmu ni Ansongo ni Alimusrate ko lakanabaliya ko tɛ k'a fɔ jamana bɛ ta a bɛ ta o tɛ i k'a dɔn ko yen mara ɲɛmaa o de ye i k'a dɔn gouverneur ye o tuma gouverneur min bɛ yen i k'a dɔn ni Asimi tɛ yen ko ale fɛ o ye jamanakuntigi de ye i k'a dɔn o ko olu ma k'u kana taa Ansongo ani Alimusrate ni Burɛmu i k'a dɔn Sogɛli ye nin kuma fɔ maa dɔw sigilen tele kɔrɔ f'u b'u kunkolo minɛ min ye i k'a dɔn an ma taa yɔrɔ jan koyi o dugu minnu bɛ yen n'o ye Burɛmu ni Alimusrate ni Ansongo olu ka mara ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o ye autorité intérimaire olu bɛɛ lajɛrɛlen de filɛ ka sin ka gore bɔ ka ɲɛsin i k'a dɔn gouverneur ma dabo ye sa sunɔgɔ t'o ye olu de nana sa ko olu kun ɲɛna ko Sogɛli don ko ja Sogɛli tɛ ko gouverneur de y'a to Sogɛli ma taa olu fɛ yen o tuma olu b'u ka dimi bɛɛ lajɛlen de bɔ sa u bɛ fɔɔnɔ gouverneur kan cogo min na u bɛ fɔɔnɔ ten maa min bɛ yen ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ Burɛmu autorité intérimaire Jawu Mahamani Ture ka taa se Ansongo ta ma Seydou Amadou Cissé i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen de n'ale filɛ kumasow sanfɛ Gawo u b'a la ka gouverneur tɛngɛlɛ cogo min na u bɛ k'o tɛngɛlɛ u bɛ k'o tɛngɛrɛmɛ u bɛ
ko tengrema ka ira ka fo ko lu bi min yere nyini de ko de gaw gouverneur ko ka bo gaw gouverneur yala ko olu fe ko desele do ko ka ikado lakana ko ale nyana bo sebeni kala ko ani shu ani fate juru sala nu me nyanye sala iba toro juru de bi fala Oma jago ya kata adabira mbedi ngetela bibira dala dere ani shu ani fate juru sara e juru bi sore fade lo da fuma de mo sigi gawo gouverneur be John ga mara kono e bi sora su ko nyero juni asi non gouverneur andi ni de sora asi yayo gouverneur ni sora asi certes il est général mais John mi gouverneur sigi Johnny c'est le ministère de l'administration territoriale qui coiffe le ministre de l'administration territoriale. Bonjour. Merci de votre fidélité. Vous écoutez Radio Djekafo depuis Bamako. C'est le fonctionnement, c'est le fonctionnement normal. Le fonctionnement normal d'un gouvernement. Maintenant, un gouverneur, est-ce qu'il peut donner des ordres au premier ministre? Mais on a un gouvernement exceptionnel. Exceptionnel. On a une autorité exceptionnelle. Et il faut vendre mon gouverneur. Mais bien sûr. Pour se sauver. C'est aller te fusible. Allah. Bon, faut choisir. Quoi qu'adore, faut qu'on y vole. Qu'on y mate. C'est sur le taille. Non. Sebani kala ko shogali dana Bamako aya yere bo ninga ikado gaw gouverneur an beninge choro ga ikado akoma ta yoro jangoi samula ma be ko ingalama bela jerle ya donga fo jamana kuturu guminye premier ministre ka fo mitani nyoro ina ayere bang marabolodo e ka te dese kata ye imata isegina o ka betiema ga idadi e le pays avance ga ne nani isigi ka bela jerle tremeninga daja yere la ka gouverneur choro e ka do e nale kofe o dugu marabolo maw de wulile flé autorité intérieure mounye yemara nyemaw ye olu do yere kalika do ko ni gouverneur yere ti barake blé bay John Nodo gouverneur de Nodo gouverneur de Nodo o manga ni sebe to bla no ija ale ni kala mo alaba ana mba micro bla ai e kama e gouverneur yi men ga de do ajobala ali no te che de ba fe c'est sa faute ala ka hina Boubeila Shogel a fait un repli tactique. Un repli tactique. Et il faut reconnaître ces replis tactiques. Jeka pip, kaka fere fon la kodo. Nege kanye tan flasera Bamako. Kafo jigine uka bonya masegi be awye. Nam mbala ci ko be di kokura amadou ko nare ne dege shishi bi bo karatol da membolo karika do ninga boni sebe mi nuka mam Mali horizon odo birino de segebeti ni nyaka fasiri birino kodi ika don aywa min woni ye balinaye amadou ko nare harama de dabali bana Mali démocratie na manjando alla Mali démocratie na makosayi beleda alaba bi daji inafo aywa yabla segeji kono sebani kala ko ni seka kechu démocratie ko ni baraka segi ko de dongo do andum bi wati mina iko sisa démocratie nyedoni ana famyali okanga ke ngani démocratie retara la goshi kuna fonu dilo ka so bakono akuyalima ebi mumva mu akusabula mi nye politique ma do ye ani ma woro de na kari nywana ni ndo maison de la presse kuna fonu du so ere ikado alikaba kono ikado geleba de taraka so nyere segere chezu vitru afineturu ko ka bela gele karikari ninga da iba fo ko nginyi nga jakungo de temena yi semeni kala ko akuni ngara gele bay abini ka kalo cha mambo minye politiki mo jamana do nyere de nyamine do ka kala zo nywana shite shife amodel ko na re ka do bela gele keleme ki tada ko do ka akuni ya ta kala je politiki ke ba o politiki mo yi angalo na namara na wuri ka jo politiki mo de ka ngoke ongani ye ko ta kula je ko sena kuna funi dila do be ma wero fona be société civile ma do be minu vara le do nyanga amodel ko na re ka do politique mo ko ni ulu ta fe ka halu ulu suma me akoni ngo mi vlani nye gelayi nga agela manga ta wolo ikado ina fo yoro kari walma yoro chilila amodel ko dare akara la faranga di sabula yoro kari la na kungera harama de ngo yere mani kumbi twala yalima okumbe ble awa jamana ngono wa ako mi nye tabale do ko ni ngunye wele daka politique mo do sabula o ka hakilina mi nye o de vote minunga kakanga jamana kono e referendum minunga ngakanga jamana kono o ye wele daka ka faranyo anga ke o ba
fɛ ka kunnafoni di kɛ jama ma o kunnafoni di i ka don taara kɛ kunnafonidilaw ka ayiwa soba kɔnɔ a k'i b'a ye k'a fɔ a gɛlɛya kabini a daminɛ o nana dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛkulu dɔw bɛ yen u ko min ma collectif pour la défense des militaires CDM février kalo tile 16 i b'a ye k'a fɔ olu k'u ɲɛ sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin ministre de l'administration territoriale ma sɛbɛnkura in u y'a cari primature yi niyɔrɔ sɔrɔ a la CNT y'a sɔrɔ EJ y'a niyɔrɔ sɔrɔ a la i k'a dɔn olu ka ko yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ koyi parti politique dɔ bɛ yen u ko min ma PSDA o yɛrɛ de ka dakolondi k'a filongolondi k'a fura ka bɔ jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko PSDA o président de Ismaïla Sakho ye a n'a kɛ o kɛlen bɛ k'a damata ko kɛ fali bugɔli ye tiɲɛ ye k'i dabiri fali la k'a kin a n'a kɛ a y'a damata ko kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko sabula u kun kɛlen bɛ k'o jalaki kosɛbɛ u ka kumaw n'u ka kɛwalew i k'a dɔn politiki bunakun kan i k'a dɔn fɛn dɔ min kan ka maa siran ninnu kɔni kun ye nin sɛbɛn kɛ sa k'a ɲini k'a fɔ a ka ci maa tɛ se ka maa ka tɔn di ni sariya t'a la maa tɛ se ka maa bali kuma na jamana kɔnɔ ni sariya t'a la sɛbɛnnikɛla ko f'o de fana ka faamuya tiɲɛ don n bɛ Asimu Goyita fɛ n b'a fɛ a ka kɛ jamanakuntigi ye n b'a fɛ Asimu Goyita ka kɛ nin ye jamana kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen yamaruya b'i bolo nka i tɛ se ka maa wɛrɛ fana bali i n'o kɛli man kan min ko k'a t'a fɛ i tɛ se k'o balo la. Ça, il faut se dire la vérité. Il faut se dire la vérité. An bɛɛ bɛ Asimu fɛ. Ça n'arrange même pas Assimi. An bɛɛ de bɛ Asimu Goyita fɛ. Nka kɛlɛlama in i t'a fɛ. Ni min ko jagoya ye seri tobira jagoya ye n ka seri min. Bɛɛ n'i sago don dɛ. Ni dɔwɛrɛ tɛ yen. Ni dɔwɛrɛ tɛ yen sari kɔ. Ni dɔwɛrɛ tɛ yen. Dɔwɛrɛ dun bɛ yen. Dɔwɛrɛ bɛ yan. A kuma jagoya tɛ. Dɔwɛrɛ tɛ yen a politikimaw tɛ yen olu tɛ se ka na fanga na. O ye tiɲɛ ye. Amadou El Konaré sɛbɛnnikɛla ko Mali démocratie an ka jɔrɔ ni k'a siranya jɔrɔ Amadou El Konaré i k'a dɔn maison de la presse i k'a dɔn tuma min nin jɛjɛkulu in y'a jira k'a fɔ u bɛna ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in kɔni u y'a bolo da o bɛɛ b'a dɔn sa kuma min ni kuma minnu kɔni bɛna b'u da sabula u ka hakilina de y'o ye u ka hakɛ de y'o ye Amadou El Konaré k'a dɔn jɛkulu wɛrɛ sina ka bɔ i kɛrɛda fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ti kɛ tan a bi bɔ tan nin kan ka kɛ nin man ka kɛ Amadou El Konaré k'a dɔn ɲɔgɔn sɔsɔ ni kɛlɛ yɛrɛ de nana wuli ka jɔ kɛlɛw sɛbɛnnikɛla ko n'i ye chaise wulitɔ ye sanfɛ gabaw u b'a fili Amadou El Konaré k'a dɔn yankadi ye ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko ninnu ye kɛwale cɛjuguba de ye Mali bi danga min na maa caman de bi ɲinɛ sabula n'i ye ko ta k'u lajɛ jamana in bi danga min na Amadou El Konaré k'a dɔn Mali mɔgɔ tɛ nin na bilen sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn politiki ye maa ko ye vote ye maa ko ye i k'a dɔn karisa o ka kɛ président nin bɛɛ lajɛlen ye maa ko ye yanni i ka t'i ta kɛ kɛlɛ ani ɲɔgɔn bugɔ ye Amadou El Konaré yaala jamana kɔnɔ i k'a fɔ jamana denw ye karisa de ye nin ye nin bɛ se ka nin kɛ nin bi ta nin bi ta n'a fɔra don min ko an ka vote jama fanba mana vote min ye o de tɛ kɛ président ya nin yɛrɛ jira kun ye Bamakɔ yan. C'est pas la peine de sortir les muscles ta solution. C'est la solution? C'est pas la solution. Et alors? Ni yɛrɛ ye maloyala ko de ye. Amadou El Konaré sarabolo minnu wale do démocratie kɔnɔ u ko min ma tubabukan na liberté de réunion Amadou El Konaré o se bi bɛɛ lajɛlen ye ka wuli ka jɔ boloda ka mɔgɔw wele k'u fara ɲɔgɔn kan hali ni bi jagoya fanga de kɛ démocratie y'o yamaruya Amadou El Konaré e bɛ se k'i ka i ka hakɛ boli cogo di ko maa wɛrɛ t'a ka hakɛ boli fo e ka dangari k'o la ko parce que e bɛ Asimu Goyita fɛ n'i bɛ Asimu Goyita fɛ nin ne bɛna a mako sa pewu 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 mais non a ka wuli k'a jɔ maa minnu bɛ ka a k'a yira k'a fɔ il faut pas que nin ka to tan minnu y'a kɛ u jaw bɛ yen u bɛɛ yelen don u k'u bɛɛ poursuivi k'aw fɛ kojugu tɛ bɔ dugu la gansan maa minnu nana n'o yɛrɛ bɛ k'a kɛ i b'a fɔ olu yɛrɛ Asimi nali jara olu ye ka tɛmɛ Asimi kan olu nana n'a ye wa don mun na Asimi bɛ marifa ta ka na ninnu tun bɛ fa ɲɛ fɛ mais bi ko nane bɛɛ bɛ nasɔgɔ ɲini na nana Asimi y'a don da Sadio y'a don da hiya don min na coup d'état bɛ kɛ nin dɔn ko ninnu dɔw tun bɛ dilan jugu Amadou El Konaré sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya in kɔni kɛli ayiwa min ye jɛrɛjɛkulu caman ye olu kɔni ye kunnafoni di k'a sɛbɛkɔrɔ kɔn Espérance Nouvelle jigiya kura CEMAS Coordination des mouvements association sympathisant Imam Diko min ye GDH Action Gouvernance Droits Humains Mouvement Mali Debout min ye awa parti ACRT
comité faso kɛwale ani le forum société civile parti RDA i k'a dɔn awa jɛrɛjɛkulu caman de kɔni y'i kanbɔ ni min kɛra a ma bɛn ni min kɛra i k'a dɔn ko ɲuman tɛ o tuma mɔgɔw k'u hakili t'u yɛrɛ la sabula i k'a dɔn awa ɲɔgɔn sɔgɔbɛ Amadou ko la i k'a dɔn a laban bɛ kɛ gɛlɛyaba de jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ jamanadenw bɛ dingɛ min kɔnɔ a n'an bara ka bɔ dingɛ min kɔnɔ n'i y'o ta k'o lajɛ Mali mugu tɛ nin na Amadou ko la k'o ka kɛ ni hakili ye n t'i fɛ Amadou ko la o wasara nka min kɔni k'a fɔ n'i kɔle hali ji nin walima i ti balo politique buraku ka ko cɛ ɲɛ c'est pas bon ça je suis contre nin kɔni maa hakilima bɛɛ bɛ nin contre la hakilima bɛɛ maa ma bi fɛn contre la référendum ni fɛn n t'i fɛ nka n t'i kɛlɛ ni kɛlɛ ye bugɔli t'a la nani t'a la n bɛ n ka idée de fɔ karisa baara ka nin kɛ a man ɲi mais a nanini n'a bɔli mais pourquoi mais pourquoi c'est-à-dire ni dɛsɛra argument ni hakilina la maaw la faamuya mais a caman bɛ yen ko hali u bɛna u bɛ maaw nɛni u bɛ maaw jɔ mais c'est pas normal lu kelen de t'u bolo ka maaw lasɔn tu fais pas du bien à Assimi i taara ka Assimi dɛmɛ dɛ au contraire n'a y'a sigi ka nin to sen na a b'a tigɛ min na parce que a bɛna kɛ jagoya ni maaw siran de bien sûr parce que ni ɲɔgɔn ko jagoya faga minnu tɛmɛna waati tɛmɛna a kɛra maaw b'a fɔ de ko nin y'o de daminɛtɔ ye an ye o sanja votew an y'a ye ne hakili b'a la i bɛ ka ni ATT ka vote besow ni muru tununna u y'a bɛɛ sa daba naani na a kun ka fɔ dɔrɔn ko IBK binna a n'an ka ɲɔgɔn jɔgi yɔrɔnin kelen mais pourquoi a tɛ nafa foyi ɲɛ a ma fɛn ɲɛ IBK passera a ye mun ɲɛ jamana ye et alors ça c'est des exemples u ka mɔɔw to yen ni min ko k'a tɛ Assimi fɛ il a ses raisons a t'a fɛ an minnu b'a fɛ yalima an ka fisa n'u ye wa anw bɛɛ b'a fɛ problème ye min a b'a fɛ a y'a ka fɛ kɛ nka minnu k'u t'a fɛ u m'a nɛni u ma foyi kɛ aw ko k'aw ɲɛ ti da o kan o tuma a bɛ taa min hali du kɔnɔ bɛɛ tɛ se k'a ye maa kelen fɛ n'o tɛ dugaramɛkɛ in n'i y'a kɛnɛ di ne ma n b'a dun koyi i b'a dun nka a jo bɛ mais ça il a raison n'a ko a b'a ka kuma kɛ a y'a to yen ne ko n ko i bɛ sɔrɔ o bɛ ka siran a natɔ ɲɛ di joni jɔnkɔrɔmɛkɛ kɛ a y'a gɛn ka bɔ CNT la a taara a nana a bɛ k'a ka politique il a un parti politique non ces gens là ils pèsent pas plus lourd voilà ils pèsent pas nka ni i ye nin kɛ voilà min ka d'u da ye u bɛ se ka min kɛ u k'o fɔ jamana kɔnɔ c'est la démocratie u bɛ ka hakilina de fɔ mais c'est tout i bolo don karamɔgɔ dama tun kɔnɔ min ye k'a dɔn kunnafoni sɛbɛn le pays min ye k'a dɔn k'a fɔ Mamadu Jara Mamadu ye sɛbɛn kɛ Mamadu ko i k'a dɔn k'a fɔ cɛ dɔ bɔ mɛ musoko la nka a bɛ ko kɔfɛ dɛ min ye k'a dɔn surunadonba min bɛ Mali cogoya la CEDEAO farafinna woroduguya f'a ka keleyatɔ kɔnɔ n'o ye Goodluck Jonathan i k'a dɔn k'a fɔ i nin cɛ in laban na i na so di nin mɔ bangɔni na n'o tɛ taa ni ka segin a ciyalen sɛbɛnnikɛla ko min ye k'a dɔn waati min na maaw ɲinɛnen don i bɛ bali k'a ye k'a kɛ a nali fɔ denmisɛnninw an ɲɛ bɛ bɔ k'a kunbɛn a yɛrɛ kɛlen sa maa tu a kunbɛn sabula a bɛ bali ka ju Bamakɔ Goodluck Jonathan ko a nana an ka jamana kɔnɔ kokura sɛbɛnnikɛla ko a nana mun na a yɛrɛ ye dantigɛli kɛ koyi a y'a jira k'a fɔ ale nakun tɛ kana sabara k'a gan Mali kɔ walima i k'a dɔn kan'a fɔ diyakusa jateminɛ kɛ Mali la nin ka ɲi nin man ɲi nka min ye baara min n'an b'a kɔnɔ n'o ye ka ɲɔgɔn dɛndɛn ka hakilinaw kɛ kelen ye i k'a dɔn ale nalen don hukumu kɔnɔna la Goodluck Jonathan Nigériyakaw ka nin jamana ɲɛmaa kɔrɔ danaya dara kan ka Mali ka fɔ kɔka bɛɛ ani kow surunna don i k'a dɔn a nana naliw ni bisimilaliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ minisiri min ɲɛsinen don marako ni jamana kɔnɔna ko ɲɛw administration territoriale i k'a dɔn a taara foli bila o la bisimilali kɛnɛ kan ni ka taa hakili fali jɔnjɔn kɛ min yɛrɛ kɛnɛ kan minisiri wɛrɛw nana o kɛnɛ kan n'o ye Abdoulaye Diop ani i k'a dɔn k'a fɔ minisiri Ikasa Mayiga ani maa caman wɛrɛ hakili falenw b'o la fɛn jumɛn kan baaraba jumɛn yɛrɛ kɛra transition fɛ i n'a fɔ laɲini minnu bolo dara i k'a dɔn CEDEAO maaw ye ani diɲɛmaa ye u sera ka wulikajɔ jumɛnw kɛ kaba yala sen b'a la ka korondo wa sen b'a la ka taa ka bɔ a nɔ la u y'o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maa minnu bɛ n'o ye minisiri so cakɛlaw ye u ye jaw ni k'a dɔn dalu jɔnjɔn yira Goodluck la ja minnu y'a yira k'a fɔ sen b'a la ka taa yɛkɛw a b'a la ka da yɛkɛw u bawaraw bɛ ka sen sɔrɔ dɔɔni dɔɔni ka taa fɛ min ye fɛn o fɛn kɛra k'a daminɛ kalata jɛkuluw sigilen ka taa se yɛlɛma kura minnu bɛ ka boloda baaraba minnu kɛra minnu b'a yira k'a fɔ jɔn ko ala transition b'a la ka baara kɛ ni ka taa kuncɛli sɛnsɛn u y'o dalu bɔ ni k'a da
baara ninnu bɛɛ yiralen kɔ good luck la a y'a jira k'a fɔ tiɲɛko ala ale yɛrɛ nisɔndiya mɛn kabi fanga bi sugusuguma k'a fira da kan don min i k'a dɔn fɔ kana se i k'a dɔn bandaw fana gɛnni ma ko a ka foro la ko kura baara fɛn o fɛn kɛra ka b'o gɛlɛya fɔ kana se bi la ale bɛ Mali la a ko bɛɛ lajɛlen senkɔrɔ k'a ye bi k'a fɔ jɛkulu sigira fɔ kalata baara ni ko ɲɛ dɔw daminɛna ko ale yɛrɛ ɲɛ b'a la jɔn ko ala baara b'a la ka kɛ o bɔra da ko hali bi n'a ka bi a bɛ wele bila an ka transition maa ɲɛmaaw ma u ka taa nin fɛ nin bɛ baara nɔgɔya hali ale yɛrɛ bolo a bɛ baara nɔgɔya u yɛrɛ bolo sabula an ka ɲɔgɔn tɛntɛn dɔɔni ni gɛlɛya misɛnnin minnu nana an ka hakiliw falen i k'a dɔn ɲɔgɔn bɛ se ka dɔw la cogo min na a ko min bɛ olu don surasiyaw la maa ba joli olu taara ni olu don baaraw la siraw labɛnniw daminɛna nafolo minnu kan ka di jamana cɛmancɛ bolo ni kɔrɔnyanfan fɛ min ye yiriwa nasaratigɛ la olu bɛɛ lajɛlen kɛra nka ko minnu bɛ yen maa min bɛ yen ni ŋaniya wɛrɛ bɛɛ kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ jate ka minɛ o bɛɛ la n'o tɛ Mali ye fɛn o fɛn fɔ a ka layidu kan na Mali bɛ nin bɛɛ lajɛlen bato maa a bɛ se k'a fɔ de ko min kan ka kɛ bi o sensumayana n'o tɛ a bɛɛ bɛ katimu kɔnɔ dɔɔni o tuma baaraw kɔni k'u jɛra ta tiɲɛw sɛbɛkɔrɔ fɔra ɲɔgɔn ye Goodluck kɔni ko ale nisɔndiyabaatɔ bɛ segin ale bɛ dɔ ka fara cɛsiri kan walasa baaraw bɛ se ka maafa cogo min na kunnafoni filɛ an ye min bɔ le pays kɔnɔ a ka bidon boli la Amadou Konare ne i cɔ an ka te ko i ma premier min o bɛ bɛn an ka tɛmɛ ni baara ye karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ n tɛ dɛgɛ fɛ o tiɲɛ kuma nka a tɛ nɔɔni ɲɛna ko wɛrɛ ko b'i kɔnɔ bala cogo bɛ de tun Amadou Konare n bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka le nouveau réveil ale don maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Sirili Kulubali Sirili ko a k'i k'a dɔn bɛnkanjugu janfa da kelen ka ɲɛsin Sajolakaw ma Amadère ani Kama SA Amadou Konare k'a dɔn ninnu da bɛ buru kelen na Sajolakaw i k'a dɔn k'u ni tɔɔrɔ ni ko u sɔn dan dɛngɛnɛ bilen kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ waati kun kɛra a fɔra ko awa foroba cakɛda ani kɛnyɛrɛye bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka to dɛmɛ ani wulikajɔ bɛ boloda yiriwa bolo kan ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma ani duguw ma o de la min ye togoda a yelenko ye n'o y'a kuranko ye o kalifalen bɛ Amadère ma a kɛra groupe ko ye sa o a kɛra pano ye o Amadère de kan k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ Amadère labanna ni k'i kanbɔ a jɛrɛjɛkulu dɔ ma o ko min ma ko groupe Kama SA groupe Kama SA i k'a dɔn nafolo kasabi caman de taara ka d'u ma projet baw Mali kɔnɔ jango dugu 23 yen ko nana kalifaw ma dugu 23 in yɛrɛ kelen bɛ ka ye région Sikaso Segu Moti a bɛɛ kun ye yele ka se ka don a jamanaw na kura kɔni i k'a dɔn dugudenw ka se k'a sɔrɔ lafiya la sɛbɛnnikɛla ko a bi san caman bɔ min ye Kama SA ye Sajolakaw i k'a dɔn olu ka kuranko de kalifalen bɛ Kama SA ma min ye Kama SA ye san caman kuran dili ani kuran sɔrɔli nɔgɔya la i k'a dɔn o baara a fɔra k'o de kɛ wari min dun bi don a la sa yɛrɛ mumɛ bɛɛ a nafolo kasa bi dagosi ka bon u tɛmɛnen kɔfɛ u bi dugu minnu na olu fana bi tɔrɔmɔɲɔn zaru ye tɔrɔmɔɲɔn min bɛ kɛ sababu ye u ka baara ka ɲɛ u nana ni groupe électrogène baw ye ko in daminɛ kun ka di koyi nka a laban de nana koya kura bi kɛ sanni kelen n'a nana sɔgɔmada fɛ wula fɛ a tɛna walima n'a nana miniti 5 miniti 10 o y'a bannen u laban yɛrɛ kɛrɛkɛtɛ pɛ a mankan yɛrɛ ti bɔ Sajolakaw kamana ganna u ye kini kɛ ka wasuli kɛ ni ka ɲininkali kɛ ka dɛsɛ ngo n'a ta bɛɛ u bɛ nin kuranko gɛlɛya in na i k'a dɔn kalo ma sa Kama SA i k'a dɔn u bɛ facture ba de sɛbɛn facture min kɔni n'a wari kasa bi danda la dugu yɛrɛ mumɛ bɛɛ client o client i k'a dɔn hali ni ma kuran mɛnɛ ni ayiwa min kɔni u ka 700 ye kalo e kɔni b'o sara hali ni ma kuran minɛ u k'o de ma ko entretien sɛbɛnnikɛla ko entretien 700 o kuran jenini i k'a dɔn a kilo waati fana o ye dalasi 50 ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa Sajolakaw sɔnna nin bɛɛ ma waasa yelen kɔni u ka se k'a sɔrɔ ko in daminɛna san 2009 k'a ta o don la ka n'a bila bi la sɛbɛnnikɛla ko groupe Kama SA yɛrɛ de dɛsɛra i k'a dɔn se t'u ye dabali t'u ye kuranko ayiwa min ye Sajola ye clientw nana dimi a bɛrɛ ta 700 in sarali kun b'u tɔɔrɔ koyi k'a sababu kɛ ayiwa kuran kana dɛsɛ sabula u b'a fɔ ko lampadaire ani ayiwa ampuluba minnu bɛ ayiwa karew kɔnɔ ani a yɔrɔw la o sarali don dugulama bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ wari sara nka n'a kɛra a ti sɔrɔ bilen a b'i ni ka san 5 bɔ
Amaderi yɛrɛ dɛsɛra kuma tɛ dɛbɛma ma min ye kama SA ye kama SA Mamadu Sakɔ ale min ye PDG i k'a dɔn a ko dabali t'a bolo bilen fɛɛrɛ t'a bolo min ye yelen mɛnɛni ye o de la Sajolakaw kɔni laban nana dimisa ka fa bɛɛ lajɛlen birisa ɲaami n'a ma ɲ'o kɔ a ye taa ka bɔ yan an t'a fɛ k'a ye bilen i k'a dɔn aw ka nin dagabana ko in nin dagabana wari bɔ in i k'a dɔn an tɛ wari bɔ la kuran yɛrɛ min n'an bɛ wari bɔ o kama su ni tile bɛɛ lajɛlen dama kɛɲɛna sa i k'a dɔn o kuma an n'a aw tɛ bilen sɛbɛnnikɛla k'o de kɛra sababu ye Sajolakaw ka fara ɲɔgɔn kan ni ka taama kɛ taama min n'u y'u ka dusumakasi jira ka ɲɛsin Amaderi ma i k'a dɔn hali bi n'a ka bɛn Amaderi yɛrɛ dɛsɛlen bɛ ka kuma jango kama SA olu minnu yɛrɛ dɛsɛlen don sa fo k'a fɔ k'a to ten sabula san 12 i k'a dɔn ka dɛsɛ ka kuran minɛ yɔrɔ kelen na e dun bɛ wari minɛ 700 kalo o kalo ko entretien nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na o kuma min kɔni ye nin ko in ye a ko maa si kɔni t'a ko laban dɔn jamana faamaw ministre de l'énergie n'a ma wuli i k'a dɔn Sajolakaw diminen don dɛ nin ko ɲɛ sɛbɛn ye an ye min bɔ le nouveau réveil kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Eli Jara député kɔrɔ dɔw bɛ Kulikɔrɔ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ a fana b'an lamɛnla kunnafoni di sɛbɛn nouveau réveil n bɛ to a kɔnɔ Eli Jara Kulikɔrɔ ale tun i ka taa bɔ a ye i ma taa o ka taa bɔ juni i Eli ye kɛ a y'a banna koyi ka bɔ Bamakɔ ka taa bɔ Kulikɔrɔ mairie a ma wele a ma fɛn di ma n ko député kun don e ko cogo di je n'ai rien à voir a ma min di ka na o fana ma da sira la rien à voir aussi ayi a kun ye fɛn dɔ di ka na a ma fɛn di fɔlɔ n'a ye min di n'a ma fɛn di ka na n ti taa n'a ye dɔ di dun o bɛ ɲɛ o bɛ n wuli ja n'a ye fɛn kɔni di Jɛlide bɛ taa dɛ nka n'a ma fɛn di n ti taa koyi Njiba mara bɛɛ musow fana ko i ka taa b'u ye Njiba o bɛ mini i tɛ Njiba dɔn bi wa Njiba bɛ mini Seydou la communiqué kɛ a muso bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'an ci ma k'i ka taa b'u ye Hélène k'i ka ko ka d'u ye musokuntigi ye jɔnni ye u ka musokuntigi ye jɔnni ye i m'a se i b'o dɔn ye Ɲinɛ bɛ wasa bɛ ni Seydou da b'a la ayi Seydou tɛ nin kalama ni Seydou da t'a la kɔni n bɛ taa naam sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nouveau réveil a ko min ye AG wurutɔ jɔn ko Ala i k'a dɔn k'a fɔ a pasala u y'a pɔcɔ ni k'a ba ta ye min ye i k'a dɔn miliyari 1 miliyɔn 300 a n'a kunkanfɛ k'a manger malakopiyan k'a tunu i k'a dɔn k'a fɔ a taara janjanga wɛrɛ fɛ wa bolo sinen don maa min na i y'o dɔn de ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o ye k'a dɔn Mohamed Agayɛri Agamanani ani Seku Kɔntaga ko bolo sinen don ninnu na dɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ min ye bureau du vérificateur général ale de yɛrɛ de donna ka ninnu ka yɔrɔ sɔgɔbɛ k'a sɔgɔbɛ ka tabaliw dayɛlɛ k'u rɔjɛ ka armoirew dayɛlɛ ka sɛbɛnw miɲɛ kɔrɔta u nana bɔ mun fɛn kan sɛbɛn langolo caman dilanlen karamɔgɔ Daba Tunkara i k'a dɔn k'a fɔ wa ka se ka nafolo yɛrɛ donda dɛ e ma 500 dun o donna o ye ka di nka miliyari 1 ni miliyɔn 300 n'a kunkanfɛ n'e ko k'i b'o donda fɔ wari dun dunna i na kalo caman dilan dɛ o kama sɛbɛn minnu sɔrɔla k'a fɔ i y'o dɔn nin miliyɔn 617 ko o kɛra nafolo ye min donna i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min na i y'o dɔn nin attribution de marché à des soumissionnaires non préqualifiés i k'a dɔn n'a fɔra ko sugu bulon maaw ka n'u yɛrɛ kan bɔ maa minnu yɛrɛ bɛ yen kabi sɛbɛnw nɔjɛ ko fɔlɔ minnu yɛrɛ buruna ka bɔ jama na dɛ i k'a dɔn a taara ye k'a fɔ miliyɔn 700 dara ka don olu da fɛ k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ma sélectionné yɛrɛ a ko la bilen i k'a dɔn o yera u kɔ i k'a dɔn o kɔfɛ fana n'i y'a mɛn non reversement des produits issus de la vente des DAO i k'a dɔn k'u ka fɛn dɔw suurela o fana wari taara janjanga wɛrɛ fɛ miliyɔn 13 ani a kunkanfɛ o fana kɔfɛ tuguni miliyɔn 700 ani a kunkanfɛ o bɛɛ donna sɛbɛnfuraw la mun donna n'u bɔda ma ye i k'a dɔn a bɛ fɔ min fana ma ko ka nafasɔrɔda dɔw yɛrɛ fana ta k'o sɔɔri i k'a dɔn délégué contrôle financier tɛgɛ tɛ gansan bolo miliyɔn 4 a n'a kunkanfɛ u y'o sɛbɛn langolonw fana dilan o kɔfɛ fana min ye miliyɔn 900 ni miliyɔn 30 ani miliyɔn 2 paiement de prime
d'assurance indi pour un montant de 92 millions. Prime dɔw k'olu fana nkalon dilan k'a fɔ olu fana sarala million 192 u y'o fana kutu haja. Sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a mɛn fana tuguni ko i k'a dɔn non paiement de redevance de régulation pour un montant de 6 millions. I k'a dɔn ninnu ye sɛbɛnfura langolo caman de dilanlen k'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko nin miliyari kelen dɛ a donna min fɛ o de filɛ ka taa ta ka t'u ta u tɛgɛ ma cayi miliyari kelen miliyɔn 300 ni miliyɔn 73 ani 6,400 ani dɔrɔmɛ 170. Ko jɔn ni jɔn y'a dun? Bolo sinen don. Jɔn ma? Muhammed Atayer Amani. Ani Segu Kondaga. Kɔrɔ tɛna kɛ Agamani den ye dɛ. K'olu kɔni y'a ɲɛmaaya kɛ wa a kɛra. Ani Segu? Segu Kondaga. U bɛ kaso la. U ma minɛ fɔlɔ dɛ. Naam. A kɛra san min kɔnɔ i b'o dɔn. Ayi. Min ye 2017, 2018, 2019 ani 2020. O y'a sɔrɔ ni maa ninnu a ko ɲɛmaaya bɛ olu ka bolo kan o waati ninnu kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla kɔni ko min ye bureau du vérificateur général a ye nin bɛɛ sɛgɛsɛgɛ n'i ye AGEROUTE ko fɔ Mali ka sira ka tɔbɔtɔ ka siraw dilan a b'o de ko fɔ nka nafolo min bɛ suru nin yɔrɔ la u y'a bɛɛ lajɛrɛlen dun k'a manger malakopiyan siraw cannen kɔdimi b'a miɛ la i k'a dɔn wari donna tɛ ka ye ja u bɛ n k'a cɛ k'a kɛ Bafa ni Kilicɛ ye ne ka tɛmɛ ni a yɛrɛ ye a yɔrɔ kɔni pɔcɔnna bi n'i y'a ye f'a hinɛ bɛ don i la wa k'a fɔ ko nafolo ti suru a la a bɛ suru dɛ nka a bɛ taa numanfɛ jufa de kɔnɔ. Baara bɛ Asimu bolo han. A baara b'a bolo dɛ nin ko laban est-ce que Asimu yɛrɛ tɛna tunu nin ko kɔnɔ de. Amadou Konare n bɛ bolo kari ka don. Bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma indépendant. Ale don. Amadou Konare. Ne. I k'a dɔn keleya ni hasidiya bɛ maa bila kojugu la. O bɛ kɛ. A k'i k'a dɔn nin baarakɛden. Amadou Konare k'a dɔn a tun bɛ baara la minnu ka so. Tiɲɛ. U y'a tɔpɔtɔ k'a kɛ diɲɛfɛ bɛɛ lajɛlen ye. U laban de nana tigɛ baarakɛden na ka da jogo kan. Jogo yɛlɛma a n'a ka kɛwale. U b'o de kɛ o. Bamakɔ na. Amadou Konare a bɛ maa caman bɔ i cogo la. A yɛlɛnna kun fɛ. Hippodrome na. I k'a dɔn du in bɛ yen. Npogotiginin yɛrɛ to a de ko ATE o ye tɔgɔ in zuru ɲa npogotiginin a tun bɛ muso min bolo baara la a ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ npogotiginin ye nka a yɛrɛ jogo o de ko ise kɛ n kɔnɔ a laban nana o de jira ayiwa patron na patron laban ko e ni ne ti ɲɛ ha ka ja n ka baara bila n na maa wɛrɛ ɲini a banna ATE kɔni a ka baara tiɲɛ jogo filɛ sɛbɛnnikɛla ko baara in tiɲɛni patron ye fɛn o fɛn miiri dennin na a bɛɛ lajɛlen kun ye wulibali ye a ka ɲɛngoya ni hasidiya a bɛna mun kɛ maa kura min dara ka bila a nɔ na Amadou Konare a nana ka juguya de ta k'o dennin sɛgɛrɛ sa ale n'o bɛ ɲɔgɔn ye sira la de Allah bandi ba saba bɛ yen olu ti bakoma a sina ka t'i wakilu k'olu ye Amadou Konare i k'a dɔn ayiwa min ye baarakɛden kura min bilala a nɔ na dɛ a ka juguya de taara ka se o ma sa olu kɔni k'ale dɛmɛ sabula a b'o bɛ ɲɛdɔn awɔ dennin kura min n'o taara f'o de ka bɔ baara la n'o ma bɔ baara la ale ni ko tɛ lafiya a n'olu nana bɛnko la i k'a dɔn dennin bɛ bɔ donda la i k'a dɔn o sina ka t'o salo ten ka sin k'o latunu kabako u y'o tunu min kɛ o taara n'o ye kuluju la Amadou Konare k'a dɔn dennin ye tile fila de k'u bolo baarakɛden kura in ye tile fila k'u bolo i k'a dɔn ayiwa ATE ka janfa kɔnɔ minnu kɔni y'a minɛ ni ka taa dogo Amadou Konare i k'a dɔn kamalenkɔrɔ 3 lajaba tɛ u ma min da waliden kan Ala k'a bɔ u y'a lajaba n'o fɔra i n'a faamuyali sɔrɔ n tɛ kuma jugu la dɛ ni Seydou do sa a b'a kuma fɔ i yɛrɛ i y'a faamuya u ye dennin lajaba nin kamalenkɔrɔ 3 tile 2 maa wɛrɛ gansanw dɛmɛtɔ u b'olu wele a la Amadou Konare k'a dɔn ka dennin min na ban a ma ɲɛ min kɔ sa tile 2 bi dafa u ye dennin ta dennin ka patron ayiwa salon de b'o bolo minɛkura dɔafiyɛ la u sina ka dennin ta ten dennin tununnen patron taara i wakilu kɛ polisiso la k'ale ka baarakɛden tununna sɛbɛnnikɛla ko n ko min kuluju la dɛ ko in bɛɛ lajɛlen de kɛra o yɔrɔ la a dugusɛjɛ u yɛrɛ ye dennin dasa i k'a dɔn ka n'o bila ayiwa patron ka salon da la o y'a sɔrɔ plainte déposée don ayiwa X kama u nana dennin bila don min o y'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛlikɛla polisiw tun bɛ munumunu salo la u sina k'u dɛrɛ u tɛgɛ ma ten gami o yɔrɔnin bɛɛ ɲɛngwɛn k'u ɲininka u dalakan la u laban nana jɔ a la nka u ko ayiwa baarakɛden kɔrɔ min bɛ yen o de y'olu bila a la k'ale ci o de y'olu ci
o tuma o sara wari bɛɛ tun b'a bolo wa sara wari ko don wa n'a a yɛrɛ u ye min kɛ dennin dɔ o tɛn'o k'a yɛrɛ la de o de don Amadou Konare k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye tɛgɛ ye a dariw bɛɛ lajɛlen kan min kɔni ye brigade de recherche policiers min bɛɛ sa i k'a dɔn o kɔni y'u bɛɛ lajɛlen minɛ a ko an bɛ donni minɛ i ko bi min ye lieutenant Isa Kumaye Dankɔrɔba kɔni ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛra sababu ye tɛgɛ ka da kojugukɛla ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ policiers la hippodrome na an bɛ donni minɛ ko bi sɛbɛnnikɛla ko nin maa naani u bɛ t'u ta fɔ a kasobonba la sabula nin bengani wale ani nin ko cɛjugu i k'a dɔn a man kan jango waliden ma foyi den kelen k'a la ka taa baga ma k'a lajaba nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la musosurunin ni keleya musosurunin o ni keleya o ti ban dɛ waati sera ne bi taa bila yan nin ye kunnafoni teli ye Sunkalo Kulubali ka bɔ Sokɔrɔji ko a bɛ bɛɛ ladɔnniya k'ale denmuso tununna min tɔgɔ ko Umu ko b'a da bɛɛ tulo kan ni maa min ye Umu ye ko i ka radio jɛ ka fɔ ladɔnniya i ka nɛgɛjuru ci 20 24 98 98 walima 20 24 76 29 min ye Dɛnba Kamisogo ale fana sigiyɔrɔ bɛnnen don Jalakɔrɔji ko ale bɛ bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ a bɛnkɛ n'o ye Sulemani Kamisogo ko tununna a bɛ san 30 bɔɲanko bɔ a si b'o bɔ a tununna sa sibiri don kalo tile 4 kuma ko ani a hakilinaw bɛɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ko maa min ye kibaruya sɔrɔ a la i ka radio jɛ ka fɔ ladɔnniya walima i ka nɛgɛjuru ci 91 09 62 85 walima 68 28 95 94 faamuyali ko ɲuman ko bɛɛ k'o sɔrɔ kibaruya in na